Sigiden 85nan, jamana baarakɛlaw ani jamana baarakɛ bondabaw minnu bɛ baara la o kɔnɔ, a kan ka ko bɛɛ bila sen kan k'aw yɛrɛ bonya, ka jamanadenw bonya, mun ye jamana jɔsenw k'olu bonya, walasa mun ye jamanaden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min ɲininiw kɔnɔna na, n'u mago sera aw ma baara kɔnɔ, baara minnu n'a kan k'o k'u ye. Wa aw kan ka wulikajɔ kɛ k'aw yɛrɛ ka mun ye tagabolow ani mun ye ka aw yɛrɛ ka hakilinaw, mun ye ka mɔgɔ bonyacogo ani mun ye baara yɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka walakata cogo min, ka baara yɔrɔ yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min bɛ se ka kɛ bɛɛ ka nafasɔrɔ sira cogo min, bɛn ani kelenya ani hakili ɲumanya kɔnɔna na ani hɔrɔnya ani laadiriya kɔnɔna la. Sigiden 86nan, mun kɔni ye jamana ye, jamana kan ka wuli ka jɔ kɛ ka kɔlɔsili kɛ mun ye tali minnu bɛ kɛ, mun ye baarakɛla minnu kan ka ta an ka baarakɛ bondaba ninnu kɔnɔna na walama an ka baara yɔrɔ ninnu na, ka wuli ka jɔ kɛ a ka kɛ bɛn ani kelenya ani jɛlenya kɔnɔna na, maa kana woloma, maa kana bɔ ɲɔgɔn na. Mun ye maa o maa ni e de kan ka ni pilasi min k'i ta k'i bila o la, maa ma bɔ maa la, i bɛ se baara min na, i ka ta ka bila o pilasi la n'i ka dɔnni ye. O de ka kan kɛ jamana baarakɛlaw ani jamana yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye. Sigiden 87nan, wa mun kɔni ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ye ani jamana yɛrɛ, o kan ka wuli ka jɔ kɛ mun ye jamana baarakɛlaw ani jamana baarakɛla bondaba ninnu ka u ka mun ye lakana k'o sabati, u ka baara kɛ mun ye bɛn ani kelenya ani laadiriya kɔnɔna na, walasa fɛn kan'u sɔrɔ mun ye jamana ka baara hukumu kɔnɔna la.